cɛ tɛmɛ n ka cɛ ni baara in sɛgɛn ka bon. I b'a fɔ dɔn ale fanga ka sɛgɛn baara. n ka cɛ sagi. E ma sigi ta. cɛ hali ka taa ta cɛ ne sɛgɛnnen ba de ye. cɛ mɔgɔ min y'i sigi yan dɔɔnin cɛ. ayi. a ma fɔ aw ye ko mɔgɔ tɛ sigi yan. n tɛmɛtɔ. i b'a dɔn dɛ ne ɲinɛna n ka sigarɛti kɔ koyi nka i sigi cɛ e yɛrɛ tuma mun de b'i la bi. foyi i sigi kulunin kan n bɛna sisan. Ni yɛrɛ kɔni kalo ye fila i bɛ ɲininka fɛn dɔ kɔ. i taara ne kɛra ne la.